Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'a ka émission mandi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye. Baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'o ladɔnniya aw ka artistes ka vie kan ani u ka carrière musicale. O hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma. Artiste denmisɛnnin don an bɛ se k'a fɔ ten tɔ. An ka tanti Ya Kuyate dɔgɔmuso de don. A tɔgɔ ye Lagare Fanta Kuyate. Comme mɛn dan ye mɛn tigila ye an bɛ kuma di a yɛrɛ ma. A yɛrɛ bɛna a yɛrɛ présenter la. Lagare Fanta Kuyate Johnny a bɔra Johnny John a b'a da don o la k'o ɲɛfɔ an ye. An la Fanta. C'est Ko bɛ cogo di? Walayi ko kaɲi. I bisimila an ka kɛnɛ kan. Merci. I bɛ se k'i présenter an filɛbagaw la. Awɔ. Ne de ye Lagare Fanta Kuyate ka bɔ Segu. Grand sœur bɛ dɔnkili da. Awɔ. Sajo Kuyate, Ya Kuyate. Awɔ. Awɔ. Mais an bɛ fɛ ka dɔn Lagare Fanta bɔra Johnny John na. Fa yanfan, ba yanfan. Ne de ye Babayi Kuyate den ani Modibo Kuyate, Tata Bambo ani Kɔri Hame. Ne olu den. Ok. I bisimila. Sa Fanta. An bɛ fɛ ka dɔn Fanta nana musique la cogo di? Bon, ne nana musique la cogo min. Musique kanu tun bɛ na. Kabini ti bɛrɛ ye quoi. Donc wala me fɛ ka se dan kɔrɔ senana u dana yɔrɔ me fɛ ka tɛmɛ kan. Me fɛ ka tɛmɛ kan. Mais est-ce que famille Kuyate là, ni be famille Kuyate là, quand tu es Kuyate, est-ce que c'est obligé pour toi ka dɔnkili da? Non. E ta ye jumɛn? E ta ye a diyara ye ou bien? Ne kɔni ta ye a diyara ne ye. A diyara ye. Donc i donna la. C'est pas parce que i kɔrɔmuso b'a la, i y'a ye olu ye sanga sɔrɔ, i fana bɛ fɛ ka don a la. Da kanu ne. Awɔ n y'a kanu. Album ou bien single dɔw b'i bolo sugu la? Non, album ti n bolo fɔlɔ mais ye single kɛ? Oui. Awɔ. Sinon album kɔni ti n bolo fɔlɔ. Ok, i ka single dɔw bɛ yen n'o ye Danaya ye, Dakan avec Malake remix, c'est ça non? Oui. I ka o inspiration Dakan, Danaya. Oui. Me fɛ i ka o inspiration est-ce que du i bɛ inspiré cogo di? Bon, ne ti dɔnkili sɛbɛn. Ne t'a sɛbɛn. Mais a bɛ na e la cogo di? Donc da ni ye baara min kanu quoi. Ni ye baara min kanu Ala b'o de ɲɛ i bolo. Bon ne kɔni ta ye ne y'a kanu. N ye n ka dakan dilan. N ye n sigi ka a dilan quoi. Mais n ti sɛbɛnni kɛ. Dakan oui n y'a faamu i tɛ sɛbɛnni kɛ maintenant i ye dakan dilan. Dakan yɛrɛ est-ce que a dɔnkili in na n'i ye dakan mɛn surtout e yɛrɛ à ton jeune âge ko jumɛnw de kɛra e la ni i bɛ ka nin titre ninnu ta ou bien i bɛ ka i sigi ka actualité lajɛ yan? Oui. N ye n sigi k'o de lajɛ sinon foyi ma kɛ la. Danaya fana dɔ m'i jigi tigɛ kɔni. Non, fosi ma k'i la. Ok, n bɛ fɛ i ka acapella dɔ k'an ye mais danaya ni dakan tɛ dɛ dɔnkili min yɛrɛ ka di Fanta ye a k'o da an ka bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko Fanta de bɛ yan. Mali kunnafoni ka dɔn ko Fanta bɛ yan nɔ. Fanu ka dɔn ko Fanta Lagare Fanta de bɛ yan. I Kuyate. C'est Amalawi. Amalawi kolimayi kolile njayitila. Omayi sengemayi sengele nitila. Magomana kolinjai wolo fabero bebe baila kadoka kolile. Magomana kolinjai wolo babero bebe baila kadoka kolile. Magomana kolinjai balema bero bebe baila kadoka kolile nitila dunia. Bravo. Avec une très belle voix. Merci. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. C'est Fanta. Oui. Sisan an bɛ don min na ko bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kasɛti bɔ man nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Disque ko man nɔgɔn. Covid yɛrɛ nana ko tɔ bɛɛ nɔɔni. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Maintenant aw minnu ye bon denmisɛnnin ye dɔnkilida kɔnɔna na. E yɛrɛ ɲɛ bɛ o situation in na cogo di? Parce que mɔgɔ bɛ baara kɛ nafa de kama. I bɛ ka baara kɛ n'i tɛ ka nafa sɔrɔ a la. C'est décourageant. A man di mɔgɔ si ye. Maintenant i bɛ fɛnw kɛ ka bila a b'a wari sɔrɔ cogo di? A bɛ dɔnkilida bɛ cogo di e bolo bi? A n'a wari sɔrɔ cogo o fɔ an ye. Bi kɔni dɔnkilida ka di ne ye ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ n ka manager ɲɛna. Bon ne kɔni n bɛ fɛ dɔrɔn de ka baara kɛ dɔnkili la ka ye ka dɔn quoi. Sinon halisa ne bɛ dɔnkili da hakili ba ti wari kɔ n ti wari ko ta k'a bila hakili la ko n bɛ dɔnkili da quoi. N kɔni bɛ dɔnkili da vraiment baara min don a ka di.
Akadi tu. Ouais. On y war soro la. Obeb se kana ko O bem se kana konnana. Ouais. OK. Maintenant donc li waro bi bolo dans l'avenir bina minuda. Bon. E ka actualité awo. Awo mi ga do labe. E be ka do labe. Awo mi featuring ko do fe. 45 che. Aka 45. 45. OK. Ala ko irana. Amina. Maintenant il ka malaki remixing yo. Comment est-ce que abe remix kenye artiste woro ka donc lié abe o koni numbe ga chogo dire. Bon, o ti ko gelen. Ni ye mɔgɔ kanu quoi. Ni ye mɔgɔ kanu k'a ka dɔnkili kanu. Ni yɛrɛ y'a dɔn i bɛ se a ka dɔnkili la. Sinon ni ye Malaki ka remixing kɛ a sɔrɔla cogo di n ka studio tigi dɔ bɛ Segu. Ale de y'a kanu ko n ka Malaki ka son in da quoi. Parce que a y'a ye don dɔ la an sigilen y'a da a diyara ye quoi. A ko Fanta fɛn min ye n da a bɛ sɔn an ye. Donc n balala ka a ci n ka manager ma. Ko in nana tile. Nana te. Il m'a Malaki contacté. Non, m'a contacté. Donc à ma fauche fort. Aïe, m'a fauche fort. Jusqu'à présent il m'a contacté. Non. À ma fauche fort. Non. OK. En hakle la jigo donc li la de. Ya ko yo. Nunu ko lagare bisu bade ko ninu famana ya fabade nunu do nunu te Fanta chante ya ko yo chifuli la ni dongele kadi fo fosibo ya ko yo ngafanu te sonima dogi do begi do fosibo ni dongele jare dongele do baby yo mbebiri jeli benne te viriye kananu sangani Fanta ye o va soron temborolendo atita komi ko foga kete kashi ko keli ko yalla ko che nete do komi na nyeti tenye senge tentolo ti meni ta fe kanane manke kana so kanane manke. OK, Nijarachi. Malaki Nasro ibe kan la janga foli biye kosebe. Ah, vraiment. Et Fanta. Oui. Ni comme rap, je sais pas, Oui. c'est genre rap de non. Oui. Maintenant ko kuyate awe Jilian ne do kosebe Oui. kanda Oui. ama gele ebulu. Non, amagela. Kanu dorone do. Awo nya kan doron ni kada. Bo dongeli kadi yare quoi. Donc ici kada. Voilà. Demsen bere be sen Oui. donc la de A à Z. Oui. Aldien demsen san wolon vle wata be Malaki ka donc. Bada. Vraiment. Et c'est une étoile montante vraiment de la musique malienne. Oui. Anga foli bayi. OK. Fanta. Comment me Fanta de ka kenya kambi? Oui. Fanta lagare. Ngo se yere ya da to la ko lagare Fanta. C'est pour que mo kana na Awone lagare de. e lagare de. OK. Lagare te bugo. Ayame. Fanta follow la jelu tun dolen do new rôle de médiation ka follow la jelu. Ni kelebe ou ta keleban. Oui. En quelque sorte on me jelu doni olu genre de quoi mais bibina jelu ka ko amano amuni ibe ya fama dem senye toujours musique konana ere hakilne jumede ni kuina jeli médiateur de ni ame mo flabe kelela. Oui. Ibi takta kuma ka be du suda kasora makani na fi yayi kasora me parti prike me bido e hakilne jume ere nyebala chugudi. Bon. Ne yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min sisan a ma nɔgɔn quoi jeliw tɛ ka bɛn. Bon ne kɔni ne bɛ min fɔ an k'a lajɛ an ka bɛn quoi foyi ti bɛn bɔ rapper fara jeli artistes kan n'anw bɛnna kɔni o de ɲɔgɔn na tɛ. Bon ne kɔni ka ne min fɔ la kɔni bɛɛ ka bɛn quoi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni jeliw ma bɛn a ma nɔgɔn. A foyi tɛ dilan. A ma nɔgɔn parce que jeliya kun ye a ka mɔgɔw labɛn a ka kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon n'a fɔra ko jeliya taara kɛ fɛn wɛrɛ a cɛ man ɲi quoi. Ne kɔni bɛ min ɲini artiste fɛ artiste bɛɛ rapper bɛɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn foyi ti bɛn bɔ. OK. Aya mɛ lagare Fanta ko foyi ti bɛn bɔ bɛɛ ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Aya mɛ Fanta. Il faut rien droit. C'est une question que je n'ai pas l'habitude de poser, mais m'a posé Fanta Kunava. Comme il y a qu'il y ait la garde, ne lui est siré. Fanta, il faut rien droit.
ala ka furu nɔgɔya Fanta ye. Amina rabi. Ok Fanta, an bɛ fɛ ka na tuguni an bɛ na kɔfɛ tuguni i ka single ninnu na. Après Danaya Dakan avec Malake remix, i ma dɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ, o 3 de b'i bolo wa? Awɔ, o 3 de bɛ n bolo. Mais n bɛ ka dɔ labɛn. A tɛmɛ n b'o bɔ quoi. Ani 45 ka featuring n'Ala sɔnna. Ok. Maintenant me fɛ o i ka micro ta o ka sɔrɔ Danaya tɛ Dakan tɛ, genre ni k'a kɛ comme tu es libre à toi quoi, ka micro ta ka face bɔ kɛnɛ in kan. Kuyate muso an tulo b'i la. Ok, pas de problème. Dɔda dɔrɔn min mana ŋa kɛ la dɔrɔn. N'i lamini. Ok, pas de problème. Dunuya la foyi ma bembo, ne sirena kelenye korobe kele, ne wasirena kelenye ko ne sirena kelenye, ngo foyi ti bembo dunuya la. Angante di nyoma kekelenye ni mere kameri be Maria ko fe ni misaju hey Mali angante di nyoma kekelenye. Bravo. Aïe a fora do ya do ka foko prembe Mali la yuda la paix. Rien ne vaut que la paix. Fanta donc da kunna ya de ho et de bas. Dondo kadi dondo koni abeke komi ka boala we barabe donc da tabe chukudi tabe chukudi bulu o jumen ye soro dondo la donc da kan no dondo la khagele dondo la kodo bi soro we be soro dondo la do be se ka fin bado di mate yere ma sigini mi o icha ibe ni sonja ibe baramina yere ibe ifa shia c'est ça non ibo la o kadiye o doni kama yere tu te sens très fier. Oui. Maintenant dondo be se kodo be kila comme artiste ni ka artiste kama jeli kama vie privée yere ti la bli ça c'est sûr. Fin do be fort fin do be kila. Oui. Ere o do de la ka kila. Non, si oui ibida do la honya fain. Ay bon o foshi madele kan soro. O foshi madele ke soro folo no. Ala ka atani soro. Amina yara. Mais jumene jara ye fin jumene depuis ba la phobie jumene jara ye fin jumene kere no jara ye kosebe. Bon. Donc da konona na ko bibe fanu de pulova. Ni tora ka jeu pe fene. Mogo bi tekere foli ni fenga minnu ki kuna bi mogo la joie. Oui, mogo la content. Voilà. Bon, artiste teke foi na ka fanu te. OK. Fanu ayo skolento Malick Nafoni kan amni lagare Fanta Kuyate de be bolo bi. Artiste teke foi aka fanu ko. Oui. Ce qui revient Fanta en tant que jeune fille demsendo demseni. Oui. Je conseille du me dit ni nyona ma musique ta fan fela. Bon, ne be mi conseil min di na nyona ma. Anga teke di nyoma quoi. Anga teke di nyoma. Encore ma se ka minke, anga temula. Anga ben kelema. Anga na fadia juku taka do nyonche. Ni man na fa foshi de hola. C'est vrai. Ah, mo ha at sama na ke chuko beni ka fandu kadi do mandi do. Mo te jabe ti go yabe. Ah ouais. Fanta comme ameka se anga émission kuncha yoro la. Me fait ki dado iko et donc le do bi bolo ka bo dans l'avenir non. Oui. Bon maintenant projet à part ça projet te Fanta bolo. Non, projet te projet ti bolo pour le moment follow. OK. Maintenant conseil du menebe conseil tel la dilican je veux dire folie comme bi bolo kanyeshi ka fanu ma quoi. Tu t'adresses oui. Bon. Folie kam mene bolo. Ne me folie ke me pere nga mananjila. Me folie bebe ba ke nga mananje parce que ayende me kusebe. Nga mananje to. Atoko kacho. Kacho communication. OK. Ah OK. Donc ne folie ke kacho ndem sobe ame folie bebe ba da mami kumbati. Afana jora kusebe. Donc même une fois nga fanu toujours anga okan suyi quoi.
toujours me baara la n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn bolo n'Ala sɔnna okay a bɛ ɲɔgɔn bolo n'Ala sɔnna fanu a y'a mɛn Fanta ko k'a bɛ ɲɔgɔn bolo n'Ala sɔnna ko belebele il y a du lourd à venir quoi a bɛna ne ni belebelebaw de n'Ala sɔnna n bɛ foli di n kɔrɔ ma Sayo Kuyate Ya Kuyate Lala Tarawele n bɛ foli di n kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma Bintu Lagare Kuyate n ka foli bi bɛɛ ye n ye min tɔgɔ fɔ n bɛ min tɔgɔ fɔ n ka foli bi bɛɛ ye mɔgɔ minnu ɲɛ bɛ na fɛn fɛn bɛ ka n suit n ka foli bi bɛɛ ye an tɛna Kuyate muso kɔni bila ka taa sɔrɔ a ma soli y'o wele ou bien c'est ça non a ma so ou bien jumɛn de bamananjeli ok a capella laban dɔ ka ɲi an ka se ka a clôturer ni okay ndiara moe o tentorola nengwera moe o tendimina nendiara ninkafano ye kumabana mogo manake chogo chola itadiabe adamade manake chogo chola itagwebe itego ne kanya kanu balu malagare fanta wulila dadukala benidanya ambantula lema tifili jaya mogo male ambantula lema tifili nikamo ambantula lema tifili kanu babere male ambantula le ndiara moe o tentorola nengwera moe o tendimina nendiara ninkafono ye kumabana ye kumabana. Merci beaucoup Lagare Fanta Kuyate ina nga wele jabi o jara yin kosebe vraiment du courage ka bara la ambalma malik na fulina jabako ambora ka Lagare Fanta Kuyate de lame abora ka projet au fin dem senido adona dongli abe dongli konna na mena il faut le dire ko anga de meni duawi bela jelenga de meni duawi alsa alaka bulume aka bara la alaka sababu nyuma kai akaseka opportunité chama soro donc li dakon nana amba foy akabe jien wati wede merci beaucoup